Ani ce yangaw yo, ani ce dabala kamalen sɛnɛkɛbali yo, daba sankun dɛ ka d'o ma. Aw ni ce, aw ni ce, aw ni ce. An balima Serifula Jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an bɛ aw fo ka waleɲumandɔn foli k'o ta k'o ɲɛsin aw ma, k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na, an bɛ dugu min na, o ye Korosobala. Korosobala, ale bɛ Ɲaso commune fɛ, Ɲaso min bɛ San mara fɛ. Bi sɔgɔmada in na, an sera Korosobala ani Korosobala cɛ ani muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ, an bɛna jɛ ka masala bi fɛn min ye jɛmukan Ciwara hukumu kɔnɔna na. Foli ani waleɲumandɔn foli kɔfɛ, an b'a yira aw la k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na, jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen min tara ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw, mɔnikɛlaw, baganmaralaw ani jiriturulaw ma, n'a y'an se Korosobala, an bɛ yan bi sɔgɔmada in na. An b'a fɔ Korokaw, Koro cɛ, Sobala cɛ ani muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ, u ni ce, u y'an bisimila bi u ka dugu kɔnɔna na. O folikan kɛrɛnkɛrɛnnin k'o ta k'o ɲɛsin aw ma, k'a ɲini aw fɛ aw ka tɛgɛrɛba fɔ an ka jɛmukan daminɛnen. Merci, aw bisimila, a diyara an ye. Wala k'a yira aw la k'a fɔ bi an bɛna kuma tɛnkun ma fɔlɔ min na, o ye dugutigi ye. An bɛ dugutigi, an bɛ kuma galamani d'a ma, a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ lagɛ filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen ye, k'a yira k'a fɔ bi an bɛ Korosobala faba kɔnɔna na yen nɔ. Dugutigi, i ni ɲantuma. Nba, hɛrɛ bɛ. Kumase Kulubali, e ye Korosobala dugutigi ye. Bi an b'i ka dugu kɔnɔ. I ni ce, i n'i ka duguden bɛɛ lajɛlen, an b'aw bɛɛ fo. Aw y'an bisimila yan bi, a diyara ye, a bɛnna anw ma. Ɲininkali fɔlɔ min an bɛna tɛnku i la, ka sabu kɛ Korosobala cikɛdugu don, sɛnɛ o sabatilen don yan kosɛbɛ, an bɛ ɲininka Korosobala a sigi kuma kelen ani bi cɛ, yalwa dugutigi joli tɛmɛna yan, ani Korosobala yɛrɛ a créera san jumɛn? Korosoba sigi, ne t'a kuma dɔn. Ne wolola dɔ kɔ, o yɛrɛ t'a kuma dɔn. N yɛrɛ la dutigi minnu ye, dutigi Kalaman, dutigi Fadugu, dutigi Fakuru, ne la o ye. Ni tɛ ɛli ne ka kɔrɔ dɔ ye, u fɔ ko ale ye tiɲɛ tɛ mɛ kalon don. Ɔhɔ, kalon don ka de yɛrɛ ka kere la k'a sɔrɔ ma tiɲɛ tɛ kun t'o lamɛn ne fɛ. Korosobala a sigilen don mun fɛn de kan? Sɛnɛ de bɛ kɛ yan, walima baganmara de bɛ kɛ yan, walima mɔni de bɛ kɛ yan? An ne sigila sɛnɛ kan. N'an na sɛnɛ kan, ni sɛnɛ ɲɛna i bolo, a ɲɛna. N'a ma ɲɛ i bolo, y'a dɔn wajibi i bɛ ka bɔ i dɔ ye. An jigila sɛnɛ de kan. An jigila sɛnɛ min kan, nkale cɛkɔrɔba tun ye fɛn sɔrɔ a la. Duguba nana co k'a co, an bɛ taa bɛlɛ tigɛ, an bɛ dɔ siɲɛ bɛlɛ la. I la duguma min bila k'a ka timiya, n'u timiyana san 2 wala 3, i ye kuru segin u fɛ ka o siɲɛ. Ni nana ye ko sisan ko baloko bɛɛ fa nɔgɔya an ma, o ye angɛrɛ de, an ne bɛ angɛrɛ ta ni an n'u ma kɔli bɛɛ co, an bɛ angɛrɛ ta k'o kɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ. Yalima sɛnɛfɛn kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn de bɛ sɛnɛ aw fɛ? Sɛnɛfɛn kɛrɛnkɛrɛnnen, an ye tiga sɛnɛ, an ye manjikan sɛnɛ, an ye saɲɔ sɛnɛ, an ye keninge sɛnɛ, ɛlɛfɛn de an y'a sɛnɛ. Aw ka sɛnɛfɛn ninnu na, yalima aw bɛ nafaba sɔrɔ olu la wa? Ni san nana san an y'a sɔrɔ. Ni san ma na, a kɛ to k'a jɛ dɛ. I da sera nɔgɔ ko ma. Yalima nɔgɔ min n'aw b'a sɔrɔ la, aw bɛ a sɔrɔla nɔgɔya kɔnɔ wa, walima gɛlɛya b'a la wa? Ɔ, komi an nana, an bɛ dɛsɛli ta, bɛɛ tɛ dabatigi ye ka nɔgɔ kɛ ka foro bɔ. Ni gɛlɛya bɛ la, i bɛ se ka nɔgɔ juru ta. Ni Ala nana nɔgɔya, i bɛ nɔgɔ juru sara, o nɔgɔ b'i dɛmɛ. Daba ye mun fɛn ye? Daba, daba kɛlɛ, daba kɛlɛ de don ka fisa maa ma. O daba san k'a mara, a y'a ɲɔgɔn jate ta b'a foro la, o nafisa a tɛri min bɛ a ye nafisa ye. Ɔhɔ, sisan an bɛ donna daba ko la. Daba bɛ i fɛ, a wari bɛ fɛ, a wari tɛ fɛ, i taa min ka fisa, i taa a kɛlɛ fa min nɔfɛ ka n'a siri so. N'a ye bo kɛ, i y'o bo cɛ ka taa bɔ foro la, o bɛ se yɛlɛma. Daba, dugutigi, ne b'a fɛ k'a dɔn daba yɛrɛ ye mun de, mun fɛn kelen de? Daba, ɔ, misi bɛ daba ye, so bɛ daba ye, fali b'a ye, ɔhɔ. Aw ka dugu sɛnɛfɛn de, sɛnɛ banbannen don olu de kan? Ɔhɔ. Dabaw kan. Daba kan. Ni daba tɛ, i tɛ fɛn sɔrɔ yan dɛ. Sɛnɛkɛfɛn kura minnu bɛ bolola sisan, i n'a fɔ tracteurs ni mansinw, aw m'olu matarafali daminɛ? Aa, ni sari tɛ, o tɛ an de fɛ yan ma. Sari kɔni m'an fɛ. Dugutigi, ni ce. A ye tɛgɛrɛ fɔ dugutigi kun. Hali bi k'a yira Sirifila filɛbagaw la, cɛ ani muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ, Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, k'a fɔ k'an bɛ dugu min na bi, o ye Koro Sobala ye. Koro Sobala dugutigi bɔra ka ɲɛfɔli caman k'an ye sisan. Koro Sobala, a sigira wagati jumɛn? Dugutigi jumɛn sigira nin dugu in kɔnɔna na? A n'u ka sɛnɛ n'o banbannen don keninge ani saɲɔ, a y'i da don o la. U bɛ sɛnɛ kɛla ni fɛn baarakɛminɛn minnu fana ye, a da sera olu bɛɛ lajɛlen kelen kelenna fana ma. An bɛna kuma galama ni tɛnku maa wɛrɛ fana la min fana bɛ se ka dɔ fɔ hali bi Koro Sobala, a sɛnɛ, a yiriwa sabatili bɛ fɛn min bolo, ani hakilina minnu b'u la ka ɲɛsin Koro Sobala yɛrɛ dugu yiriwali ma. An bɛ kuma di. Ka dugutigi ka kuma dafa, anw sigilen bɛ sɛnɛ de kan. An sigilen tɛ foyi kan ni sɛnɛ. Bagan mara, an b'o dɔɔnin k'a kɛrɛfɛ, parce que n'i ko sɛnɛ, fɔ i ka bagan mara. Dugutigi y'o yɔrɔ dɔ fɔ a ye. Ɔ, mɔli in kɔni, ji ma surun an na. Timinjabaw bɛ taa dɔɔnin k'o la yɔrɔ jan fɛ, mɛ anw sinsinlen bɛ sɛnɛ ni mɔli de kan, bagan mara de kan Koro Sobala yan. An ye ka min fɔ nɔgɔko la, nɔgɔko gɛlɛya ba b'anw fɛ yan, parce que ni angɛrɛ tɛ, sɛnɛ ti ɲɛ. Angɛrɛ ninnu sɔrɔli ma nɔgɔ. N'an wulila angɛrɛ ko la, anw ma don o jate la kosɛbɛ, komi kɔɔri tɛ sɛnɛ anw fɛ yan. Kɔɔri sɛnɛ yɔrɔ, olu de b'u sago sɔrɔ nɔgɔ la. Anw ta ye guwa. I mɔgɔ ye mɔgɔ 100 ye, bɔrɛ 4. I kelen bɛ du la, bɔrɛ 4. O ye anw yɛrɛ kunna ka di dɔɔni. Dɔw bɛ taa fɔ kelen kelen. O b'an o gɛlɛya ba b'anw ka sɛnɛko la yan. Nɔgɔ ko kɔni, ni nɔgɔ tɛ bi, balo tɛ sɔrɔ. Bɔn, kalakatɛri fana, o ma se an fɛ yan fɔlɔ. An b'a lamɛn, nka an ma don a tɔ na ka ɲɛ, parce que se t'an ye. Ni dɛmɛ bɛ se ka sɔrɔ an ma ka kalakatɛri san ma, an b'o ɲɛɲini kɔni na. N'aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye, Ala sago a sago, kalakatɛri ko b'an na. Ni misi daba tɛ mɔgɔ min fɛ, ee, i bɛ maɲumantɔ ko la yan. An bɛ denmisɛnw bɛ ci la la, o de bɛ i dɛmɛ kɛ ka balo se ma. Ni ci ma sɔrɔ e fɛ o san, e bɛ retard, i tɛ pɔrɔ sɔrɔ. Ɔ, Ala sago a sago, an kɔni sigi kun ye sɛnɛ de ye. Sɛnɛ, nɔgɔko gɛlɛya banna. Ni bagan t'e bolo, farafin nɔgɔ, o de bɛ ko an ka sinsin o kan. Nka an b'o labɛn dɔw yɛrɛ kɛ, nka a tɛ se ka foro bɔ, duguma tiɲɛna. An ye don min na komi bi, bɛɛ b'o kalama. Ala sago a sago, ne bɛ min ɲini aw fɛ, aw a ka kɛ sababu ɲuman ye ka Koro Sobala, an ka bɔ dibi kɔnɔ, parce que anw bɛ dibi la ko faamuna man ca ten. Ɔ, nka n bɛ taa dɔɔni dɔɔni. Ala k'an bɛɛ dɛmɛ. Ne bɛ kuma bila n yɛrɛ na fɔlɔ. Koro Sobalakaw, a ka kuma ɲɛna, aw ma ɲɛ, a ye segin aw ka tɛgɛrɛ ni fɔ ye. Hali bi k'a yira kanubagaw ani filɛlikɛbagaw la k'a fɔ ko jɛmukan Ciwara hukumu kɔnɔna na, min y'an se Koro Sobala, ani Koro Sobala cɛ ani musow, denmisɛn ani mɔgɔbakɔrɔ, k'a yira k'a fɔ Koro Sobala dugu belebele don, dugu barikama don, ka sabu kɛ cɛ ani muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ minnu bɛ Koro Sobala kɔnɔna na yan, u cɛsirilen don su ani tile yaasa fɛn min ye dun ka fa, sɔrɔ ani yiriwa, o ka sabati. N b'a ɲini dɛmɛbagajɛkulu maa o maa ɲɛ bɛ an na nin waati in na, Koro Sobalakaw ko ko gɛlɛya minnu b'u kan, nɔgɔ ko b'a la, tracteur ko b'a la. Hali bi an bɛna kɔrɔfɔ tɛnku maa wɛrɛ la. An balaka kelen ka gɛrɛ kɔnɔ, an balaka dɔ ka na o fana. An fa, an b'a diya ɲini aw fɛ, an b'a ɲini aw fɛ, aw ka bonya ani aw barika kama, aw ka yamaruya d'an ma an ka kɔrɔfɔ di an balaka dɔ ma. Dugutigi, o bɛ bɛn, o bɛ bɛn. Donc an bɛna kɔrɔfɔ di an balaka dɔ ma ni dugutigi ka yamaruya ye. A ye tɛgɛrɛ fɔ aw ka dugutigi kun, sabula ko dugu tɛ diya ni dugutigi ɲuman tɛ. Koro Sobalakaw, aw tɛgɛrɛ belebeleba fɔ aw ka dugutigi kun. Ne ba, dugutigi ɲuman ka yamaruya kɔnɔna na, an bɛ kuma di ma, i bɛ kuma bi. Koro musow cikɛ, aw fana ka jɔyɔrɔ ka bon cikɛ la kosɛbɛ. Donc aw bɛ ci min na, degun jumɛn bɛ aw fana k'a la? An falakaw bɔra ka kuma Aw fana, degun min b'aw kan, yaasa degun in fura ka se ka sɔrɔ a la, sabula bamananw b'a fɔ ko n'i ka bana yala k'i bɛ fura sɔrɔ a la. Donc degun min b'aw musolakaw kan bi, i ka dɔ fɔ o la Koro Sobala kɔnɔ yan bi sɔgɔmada in na. A bonyana aw ma, an b'aw fo k'a waleɲuman dɔn a ka nali la. An kɔni bɛ yan nɔ, an ka mɔgɔ in sigi bɛ sɛnɛ de kan. An bɛ sɛnɛ min na, a gɛlɛya b'an kan. An tɛ cikɛminɛn sɔrɔ, nɔgɔ tɛ ka sɔrɔ, an sɛgɛnnen don. O tuma sanji fana tɛ ka na ka mɔgɔw labɔ cogoya wɛrɛ na. U bɔra ka nɔgɔko min fɔ, u sera ka kuma min fɔ, a kɛra kuma ɲɛnamanba ye, a diyara anw fana ye, a bonyana anw ma. An kɔni bɛ ɲinini k'aw fɛ, n'a sera k'an cɛw dɛmɛ u ka kuma ninnu kan, a bɛ diya an ye, parce que an sɛgɛnnen de don. Ɔ, o gɛlɛya b'an kan fana. Muso ninnu fana bɛ yan nɔ, u sɛgɛnnen de don, baarakɛminɛn t'an bolo. An bɛ yan nɔ, gɛlɛyaba de b'an na. An tɛ ka nakɔ bɔyɔrɔ sɔrɔ, an tɛ ka baarakɛminɛn sɔrɔ, mansin t'an bolo, an sɛgɛnnen don. Don o don an bɛ ɲɔ de susu la an tɛgɛ la. O la, o gɛlɛya b'an fana kan. Koro Sobala cɛ ani muso, hali bi ka waleɲumandɔn foli ta k'o ɲɛsin aw ma, ka aw ladɔnniya k'a fɔ Serifila Jabaraniso sanfɛ bi, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'aw la. Aw y'aw da don aw ka dugu n'a sigilen bɛ cikɛ de kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye sɛnɛ ye. Aw y'a yira k'a fɔ fɛn min ye cikɛminɛn ani nɔgɔko, ko o degun b'aw kan. Dugutigi ni an balakaw ka kɔrɔfɔ kɔfɛ, hali bi n'a y'a sɔrɔ kɔrɔfɔ kɛrɛnkɛrɛnnin wɛrɛ bɛ yen, an bɛ kuma di maa fila fɛnɛ ma. Hali bi Koro Sobala sɛnɛ a bɛ se ka yiriwa cogo jumɛn? A sɛnɛ a bɛ se ka ta ka don ba la cogo jumɛn, yaasa dun ka fa ani sɔrɔ o ka yiriwa, o ka sabati? Hali bi an b'a ɲini aw fɛ, degun min b'aw kan, maa fila wɛrɛ ka bɔ, an bɛ kuma di maa fila wɛrɛ ma, olu fana ka na k'i da don a la. Auzubillahi minash rajim. An somɔgɔw, a ni sɔgɔma. An sila hɛrɛ la, Ala ka tile hɛrɛ d'an ma. An sigila hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la, Ala ka fɔtaw ni sababa bɛn. An y'a ɲini Ala fɛ, Serifula mɔgɔw nana bɔ an ye, fɛn min ma tɔ sɔrɔ, o tɛna o taatɔ sɔrɔ. O nana hɛrɛ la, Ala ka segin n'o ɲuman ye hɛrɛ la. Kuma in bɛ yɔrɔ min na, a bɛɛ kuma kelen. An sigilen bɛ sɛnɛ de kan. Anw wolola sɛnɛ kɔnɔ, k'an mɔ sɛnɛ kɔnɔ, an tɛ baara wɛrɛ si dɔn sɛnɛ tɛ. Bon, gɛlɛya donna sɛnɛ kɔnɔ bi ka sabu kɛ sanji tɛ ka labɔli kɛ. Filanan, baarakɛminɛ a tɛ ka bɛɛ labɔ. Ni dugukolo kɛlɛ, komi dugukolo sɛgɛnna, n bɛ segin kɔrɔmɔw ne kan quoi, ni dugukolo sɛgɛnna, f'e ka fɛn dɔ de kɛ k'a dɛmɛ, n'o ye nɔgɔ ye. Anw bɛ wuli yan angɛrɛ ko la, an bɛ taa san, an bɛ taa angɛrɛ ɲini. Don dɔ, dɔw bɛ wuli yan su 3 heures ka taa tile mumɛ kɛ angɛrɛ nɔfɛ, a tɛ sɔrɔ. I tɛ ni foro ye k'a sɛnɛ, i tɛ ni nɔgɔ ye k'a sɔrɔ. Est ce que gɛlɛya t'o la? O ye gɛlɛya ye anw kan. N'i bɛna sɔrɔ fana, du kelen o du kelen, bɔrɔ 4, a cɛla a dɔgɔla, i ka du mɔgɔ ka ca, bɔrɛ 4 de bɛ d'i ma. I ka du mɔgɔ ka dɔgɔ, bɔrɛ 4 de bɛ d'i ma. Bon, dunni bɛ yan, olu bɛ se ka nɔgɔ ta fo ka se bɔrɔ 20 ma. Y'a dɔn gɛlɛya b'a la dɛ. O la, n'an nana ko an ka kuma o kan, an bɛ kuma k'an ka gɛlɛya jira aw la, k'a yira diɲɛ na, k'a yira maliyɛnw na, u k'a dɔn ko gɛlɛya min bɛ Koro Sobala kan, a n'a a nɔgɔ anw kelen tɛ, a b'an bɛɛ de kan. O la, n'an nana, a ka ɲi an ka a fɔ aw ye, a ka faamu ko gɛlɛya bɛ an kan. Serifula, aw bɛ projetw ɲini, an b'a ɲini k'an kɛlɛ fa don aw ma. A ka projet ɲini ka a ɲɛsin an ma, an k'an bolo don ɲɔgɔn bolo, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que an fana ka denmisɛnw ka diɲɛlatigɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. O la, o kumakan kelen de bɛ ne fɛ ka fɔ aw ɲɛna. Ala sago, a bonya b'a la. Jarakɛ, kuma ɲɛna, a tigɛrɛ fɔ Jarakɛ. Sirifila TV mɔgɔ, a ni sɔgɔma. Ne tɔgɔ ye Bakari Kulubali ka bɔ Koro Sobala. Tout simplement, ne b'a fɛ ka kuma bɛɛ dafa. A bɛɛ ye musow ka côté yɔrɔ ye. Musow ye yɔrɔ min fɔ, n'a seginna, a k'a ɲɛfɔ Bakari Togola ye. O ko Koro Sobala musow ko k'u mako bɛ ko ji, ɲɔsi mansin ani nakɔ la. O dɔrɔn sɛgɛn de bɛ anw kan. Bon, et puis fana, Saka Jara bɔra ka engrais ko min fɔ, franchement, engrais ko degun bɛ anw kan. N'a fɔra e du bɛ taa mɔgɔ 20, mɔgɔ 22, i ka propre wari b'i kun, i bɛ taa engrais ɲini, a ti sɔrɔ. I tɛ n'i ka foro ye, i tɛ n'i ka engrais ye. Franchement, tiɲɛ na, a degun b'an kan. Koro Sobala min bɛ Ɲaso commune na, Koro Sobalakaw, bamananw ko ko yanni ka f'i jɔni kunnandi, ka f'i sababu ɲuman pour que an ka Koro Sobala sɔrɔ. A sababu ɲuman bɔra nin cɛ in na, Dirisa, Dirisa Mongoro. Hali n'a t'a fɛ n k'a tɔgɔ fɔ yan, a ka kan n k'a fɔ, sabula anw jatigi don, an kanubagaba don. Vraiment, n b'a fɛ Koro Sobalakaw, aw ka tɛgɛrɛ ba fa kun, sabula ale de y'a kanu ko bi jɛmukan in ko kana a dɔ kɛ aw ka jamana, ko aw ka dugu kɔnɔna na bi. Donc an b'o foli n'o waleɲumandɔn foli k'a yɛrɛ ye. Donc wagati tɔ man jan tuguni. Wala hali bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ Koro Sobala, kulun bɛ k'i sɛnsɛn ka se cɛncɛn kan. Yanni an ka jɛmukan datugu, an bala, an bɛna kuma laban di an balaka dɔ ma yanni dugutigi ka kɔrɔfɔ kuncɛ. Min b'a a fɛnɛ fɛ, a k'o fɔ. Hami min b'anw na yan bi, o ye kɛnɛyaso ko ye, ka kɛnɛyaso dɔ an ka muso misɛnw fɛ, u ka se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔ. O de ka di anw ye bi. Ɔ, ne ka kuma, o de y'o ye, awɔ. I ni ce, a ye tɛgɛrɛ fɔ. An bɛ an balaka Mariam Jara fo a ka nin kɔrɔfɔ in na, sabula cikɛ tɛ taa ni kɛnɛya ma sabati. N'i ko cikɛla ɲuman, i ko farikolo kɛnɛma. Ci tɛ se ka taa ni kɛnɛya ma sabati. An bɛ an balaka fo a ka o kɔrɔfɔ la. An bɛna kɔrɔfɔ di dugutigi ma. Dugutigi, kulun bɛ k'i sɛnsɛn ka se cɛncɛn kan. Jɛmukan a sera kuncɛyɔrɔ la. Serifila mɔgɔw tun nana bi, aw n'u ka masala, aw ka dugu sɛnɛ kɛ, gɛlɛya minnu b'aw kan, caman fɔra. Kɔrɔfɔ kuncɛ la, kuma laban na, i bɛ se ka mun de fɔ an ka jɛmukan wuli o kan? Ne ye min fɔ, hali n'a ko jala n ye, ɔ, o kuma denmisɛn dɔ bɛ yan, a ma kuma dɔ mɛn, a l'o mɛn a sigiyɔrɔ la. N'a a nana ɲini ka dugu kibaru la, a bɛ se fɔ a ne ma bɔ a jana, nka ne la nin bɛ n kɔrɔ da la. Ɔ, sisan, an ce, an baraji. Fɛn min ma a natɔ sɔrɔ, u tɛna a tatɔ sɔrɔ. Ala ka sababu ɲuman kɛ an ni aw ye. Ɔ, mais an bɛ min kɔni laɲini, kɛnɛyaso ko in, muso ye nɔrɔ kɛnɛyaso ko in min, muso ye kɔ min fɔ, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, aa, o bɛ o yɛrɛ bɛ dugu sago ye. N'a bɛ se sɔrɔ ka n ka cɛkɔrɔba to nin na, a ka di n ye. An b'a laɲini aw fɛ, Ala ka o yɛrɛ nɔgɔya an ma. Sanko n'i bɔra na ka taa bɔ sɛnɛkɛyɔrɔ la, i ka sin tile kɛnɛyaso ma. Ɔ, an ce, an baraji. Foli min bɛ cɛkɔrɔba fɛ ɔ fɔ an ɲɛna, ɔ, o ye nin ye. Fɛn min ma natɔ sɔrɔ, o tɛna taatɔ sɔrɔ. Ala k'an to ɲɔgɔn ye, Ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na, Ala ka nin kɛ koloda bɔ ye, Ala tɛna nin k'a labanna ye. Ala ka ɲɛ ni ɲɔgɔnko caman kan. Ala ka si ni kɛnɛya di. Ala ka dugu yiriwa. An b'a fɔ allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika mustaqima wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah. Amina rabbi, Ala ka dugawu minɛ. Ala k'a kɔrɔta, Ala k'a kɔrɔta ya rabbi. An bɛ foli kɛ ka taa se fɔ sirifɛkɛ yɛrɛ ma. Ala ka barika don a la, Ala k'a n'a kanta ya rabbi. Ala k'an n'a bɛɛ lajɛlen ka kalima laban kɛ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasallam. I ni ce. An balimaw, bamananw ko ko kobanbali ko a jati dɔn. Bi, alhamdulilayi, Ala y'an garisɛgɛ bi ka na Koro Soba la, ka na jɛmukan sigi aw fɛ yan. Aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi jɛmukan ciwara kɔnɔna na, o de kɛra nin ye. Yanni an ka jɛmukan datugu, an bɛ segin ka foli kɛ. Aw ni ce, aw ni ce, aw ni ce. An balima Serifila Jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, nin tun y'an ye bi sɔgɔmada in na Koro Sobala faba kɔnɔna na. Ani Koro Sobala cɛ ani muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ, an jɛra ka masala fɛn min kan, o ye sɛnɛ, ka sabu kɛ Koro Sobala a sigilen bɛ sɛnɛ de kan. Degun min b'u kan, gwɛlɛya minnu b'u kan, n'o dɔ bɛ tali kɛ nɔgɔko, n'o ye angɛrɛ ye, n'o ye cikɛminɛ ye, n'o ye musow ka kɛnɛyaso ko. An balaka dɔ da sera ma. N'i ko cikɛla ɲuman, i b'a fɔ ko farikolo kɛnɛma. Cikɛ tɛ taa sanuya ani kɛnɛya kɔ. An balakaw y'a ɲini ko ka cikɛ kɛnɛyaso dɔ dayɛlɛ u ye. An b'a yira u la k'a fɔ Serifila diɲɛ kɔnɔ, Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen na, maa ɲuman minnu tulo b'an kan na, n'aw ye nin welekan in sɔrɔ ka bɔ Koro Sobala cɛ ani muso da, an b'a ɲini aw fɛ, aw se mana kɛ min, aw k'a ta ka ɲɛsin Koro Sobala a n'a cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen ma. Aw sago, Ala sago. Min sɔrɔla bi sɔgɔmada in na ka bɔ jɛmukan Ciwara kɔnɔna na, o de kɛra nin. Aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ. Aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ. Merci beaucoup. Ani ce yangaw yo, ani ce dabala kamalen sɛnɛkɛbali yo, daba sankun tɛ ka d'o ma.